ala kira Muhammadu ala kira Muhammadu nyomada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت في شرف الله جبوا أم بوبفو كولي مندو نيغا بلا جele do kiramanto yalla ka delala fe ala ka hine anaka kishi anaka barka ala ko jide ankelngele na bela jelen kan anga special mauludu hukmu kono wati mi na kerengerena wala sa mauludu kalomi ni ambi o kono ka o nyinamaya ko keddalu ya ambolo la harala nyekoro ka munumunu doni jetro fe o ke an kunafuni ka an blasira halsa ala kirabaka nyinamaya o kan mauludu ko ere hukmu nyingalu kan inshallah andilla ka sigi do keni an karamogoy sigi data menena Sayyid Ahmad Tijani Haidara no ye Sheikh Usman Madan Haidara dingay walandai amaseka time atotora ne sigi daina abina atobela jelen soro amina foli bla an karamogola amma fa ustaz assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا مستمعين الكرام ambi ala fo ka ala barkada ka kishin nema nyini ala fi ako ke aka kiraba ka no ikra Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ane kala so dinga sanamo ana ka sahaba nyumo ane mo nyuma mino farala o ka ne bara nyuma keli fo ka tasi jewli ma ya rabbi ala ka neni aw bela jelen yola o temelen ko ka boye ambi lame ba jeklu be ane lajaba o bela jelen fo ne wati la ne alslamiya ka fole ne ode ala ka kishi ke neni aw bela jelen kam ya rabbi ala kana hamugla ala kan sago dama labangu nyuma be ala bolo ya rabbi ala ko noyan bela jele ala ko ka kala kama ni ala kira hormay salla muhammad wa alihi mukhtar bi an so jalendo ni sigi halbi mulu hukmu konnala ni ode anga sigi yara ko bi kana ni ngalke moldo koka ni antumeka dalodi odela kayira mauludu femba do islameo ani islamea bolo kayira mauludu e fenye islameo haklika ngato domina ka ala fo ka ala barkada ni adumba dili ama ni kiraba nali ka be ni rabbil awwal aklitan flanama we ni sojabay wala alhamdulillah antunye dalu dawde di kayira mauludu yere bida ka bida yere famudi mogoma bida e munye an chama fo ola ni ode arabkan korojela bidaye munye e shar'an fana ni bida nana sharia srala mundo ola yela moldubo hukmu konowa anya yira aula ni sayyidina ali fana ka kuma ka fo bida ko fo itidamine fo sunna do ka bi ola moldu maye sabu sunna bi yoro maye ala o do ko neni do ka kuma la donola ko moldu e sunna do binke kan moldu e sunna do bingo e jume ko aye atoydi sun tabi ko sun tiga ke ko kira kumbi shunde ngo bongo amo biere ngo me ere fen flade fo fem nu takele ango moldu kira bangeli wati ambi odin so jaka ala fola ka ala barkada me kira inde ne onde ne shun o iko kayo de bi ano tikele folo tarima fam ngani ko kayo bi amo bi ngone be shun ngo mumo bi ama biun enjuna nglala ka moldu ke kelebe mi ola tola ola mi faka mu yere fo hali minu fo yere ibaye ka fo ibaye asafu ko de do mona ko de do kaye nimbika ke ala sona ka badu ala ka fem bakala ngo jamana in kono ya no moldu yere fetili ala ya buya anfe ya ni kira yere mangutu ye sabo ala ko tende ko warafa ana laka zikra kone e muhammadu ko fokorota wala ni fen fen sigira kira nyada kama ay ala nyada kama ni kira ka bunya yirali kira ka korota yirali a muxtar ko bitanya fe wala ambi odela anga jamana kono ya bi femba fuiti ena fo moldu nyona mi nyana ma islamaya tokola
o foyi tɛ i n'a fɔ mawludu ɲɔgɔn min bɛ se ka mɔgɔ 100,000 fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen dɔ la nin ye fɛnba ye mais Mukhtar kuma dɔ la i b'a ye ko mawludu kow tɛ mais ɲɛ bɛ peut-être da bɛ tila ka sin an ka adila minnu ni an bɛn'o walawala i ye k'a yira kira Muhamadu Mustafa kelen k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye ko kura ɲuman dɔ sinsin silamɛya kɔnɔ k'i b'a baraji sɔrɔ ani mɔgɔ minnu ni u baarala ni a ye fo ka taa se lahara jɔ don ma wa puis mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ko kura dɔ sinsin min ye juguman ye k'i b'o o jurumu sɔrɔ ani mɔgɔ min baarala ni a ye i b'o fana ka hakɛ sɔrɔ fo ka taa se lahara jɔ don ma Sahih Muslim o de nana ni nin ye man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa man amila bihi wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa man amila biha ya fam ni kira Muhamadu Mustafa ka hadisa de wa man amila biha ya ani mɔgɔ minnu tilala ka o baara kɛ e b'i ta sɔrɔ olu yɛrɛ b'u ta sɔrɔ o la n'o ye bida ye ja ɲuman b'a la an bɔra k'o de walawala parce que caman bɛ hadisa in na u bɛ jumɛn ta ka kuma kan ko hadisa in ko a nana mɔgɔ dɔw de la ko olu tun ye dɛsɛbaatɔw ye fantanw kun don hali fini donda ɲuman kun t'u bolo u nana na cogo min na kira tɔɔrɔ la kira sɔrɔla k'a yira mɔgɔw la u ka se ka ninnu dɛmɛ mɔgɔw ye fɛn caman fara ɲɔgɔn kan k'a di dɛsɛbaatɔ ninnu ma ko kira ko man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa man amila biha ko kira ko ni mɔgɔ min ye baara ɲuman kɛ silamɛya kɔnɔ tiɲɛ na i b'o baraji sɔrɔ fo ka taa se lahara jɔ don ma ni fana ye juguman kɛ ko kira sɔrɔla ka hadisa in fɔ ye o la an bɛ mun yir'o la an bɛ na ni usulu qaida ye al-ibra bi umumi lafz la bi khususi sabab tari ma faamu fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ mɔgɔw bila ɲuman de sira kan a tɛ sabati dama ko a fɔra fɛn min na la hali fɛn tɔ wɛrɛ minnu bɛ yen ka fara o kan a bɛ ta o bɛɛ de la tari ma faamu ni qaida usulu qaida de k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni bilasirali don ka mɔgɔw su ka kɛ ɲuman kan olu la ɲɔgɔn k'a fɔ dɔrɔn ko a kɛra nin de la k'o la k'o de y'a fɛngɛ wa puis n'o tɛ la tari ma faamu hali gulɔ minnu bɛ haramuya kan don min fɛn dɔw de nana o yɔrɔ la ni o y'a haramu mais a tɛ fɔ ko kɔrɔ ni o tɛ ta la ko gulɔ bɛ bɛn e ye k'a fɔ mɔgɔw kɛlɛla u ye ɲɔgɔn gosi gulɔ haramuyara o don kama o sababu in na mais k'a fɔ o kɔrɔ bi gulɔ bɛ se ka la mun y'o kɛ k'o kɛ peut-être o bɛ se ka sabati hali sini o n t'a dɔn n'i y'a faamu o la a bɛ bɔ yen de pewu o la n fɛ ka mun fɔ faamuyali sira kan ko jumɛn fɔlɔ bɛ ta dalilu ko la dalilu min ni a bangelen don sabu n ye fɛn dɔ f'i ye fɛn min ni a bɛ fɛn tɔ sabati ka diinɛ sabati ka baara kɛ ni a ye Mukhtari o nali o tɛ diinɛ kura sinzili ye o tɛ fɛn kura sinzili ye parce que u b'u gulo fɛn dɔw la i n'a fɔ o ye Malik ta fɔ cogo min ko Malik ko ni mɔgɔ min ye fɛn kɛ nana ni diinɛ dɔ ye min ma kɛ kira tile la a ma kɛ a ka sahabaw tile la ko o tɛ fɛn ɲuman ye diinɛ o la an fɛ ka mun de fɔ la wale dɔ bɛ yen masalan bi fɛn kɔrɔ caman sinzira mais n bɛna dalilu de di u yɛrɛ ye cɛba minnu fɔ ni a yɛrɛ ye kuma daminɛ n'o ye ni ye makala daminɛ n'o ye ko hakama Abubakar sanatayn ko a ma mawludu fɛte wa Umar hakama 10 sanawat Umar fana ye san dankɛ o ma mawludu kɛ ni o y'o sabati mais ne ye fɛn dɔ f'u ye min bɛ olu kari mawludu yɛrɛ miiri kɔ sabu olu ye fɛn kɛ o ka bon mawludu ye ne ni e tɛ se k'o sɔrɔ sabu anw ma kira ye k'o fɛn dɔw kɛ n y'o fɔ n ka kuma daminɛ na mais n bɛ fɛ ka mun yira ne ni aw la ko u ye fɛn dɔ kɛ silamɛya in kɔnɔ kira ma min kɛ a m'o bila a la aya ma jigin a la mais u y'a kɛ silamɛya kɔnɔ mais silamɛya ɲɛlan dɔ don a tora ye wa puis a fɔra ko koɲuman don o dɔ ye jumɛn Abubakar Siddiq comme o y'a daminɛ o la n fana b'a daminɛ ale de ye a daminɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko an ka kuranɛ fara ɲɔgɔn kan wa an ka tila k'a wele ko musahafu Abubakar de y'o kɛ kira ma musahafu fɔ an ye nka hali bi e b'a wele musahafu min yɛrɛ bɛ k'a fɔ mawludu tɛ kɛ a yɛrɛ b'a ko musahafu musahafu kira m'o fɔ e kɛ kun k'o fɔ tari ma faamu mais Bukar de ye nin fɔ a b'o cogo kelen na a k'a fɔ ko an ka kuranɛ fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ a tun bɛ jigin kira ka kira b'a f'u ye a bɛ taa mais an k'a fara ɲɔgɔn kan k'a classé Abubakar de y'o daminɛ a ka khalifaya kɔnɔ kira fatulen kɔ nka n'o kun don o fana ye bidaya belebele ye dɛ mais bidaya jumɛn don ko bidaya ɲuman don sabu kuranɛ filan bolo an bɛ ka nafa la bi mais kira ma kɛ o to yen o ye Umaru min kɛ k'o ye san dankɛ ye o ma nin kɛ Umaru ye min kɛ
ko aye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan tarawihi seli min b'an bolo n'an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn kɔ misiri kɔnɔ sunkalo sera ni o ye jɔko 17 ye Umar de ye alimami kɛ o la k'a fɔ an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ kira m'o kɛ a ma maa bila a la a ma maa su ka k'a kan mais Umar ko nin de ye an k'a kɛ tan tari m'a faamu ne Umar bun Khattab ale de ye nin sinsin wa n'o t'o kalama o fɔlen filɛ o ye k'a yira ko ja parce que ko ni bida ko ninnu ma kɛ bidaya de kama ja u ye fɛn dɔ kɛ min tɛ nin ye o wa a b'o cogo kelen na Usman bun Affan ale de ye yamaruyali kɛ ni jumɛn ye bil azan al awwal fi salat al juma k'a fɔ jumaseli la an ka misiri fɔlɔ wele an ka misiri wele ka kɔn jumaseli weleli ɲɛ Usman de fɔlɔ nana n'o ye mais kira tile la ni seli waati de sera misiri wele an bɛɛ bɛ seli mais Usman nana ni nin ye mun na ka mɔgɔw labɛn ka juma kɔnɔ bɛɛ kana juma na an ka sigi a yera ko ɲuman don tari m'a faamu a ma bɔ a la wa a tora a la ye tari m'a faamu a b'o cogo kelen na Ali ibn Abi Talib ale fana ka tile la ka shakulu kɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ka shakulu k'a fɔ i n'a fɔ dɔma filɛ fata filɛ kɛsira filɛ o kɛra Ali de tile la tari m'a faamu Ali de ye yamaruyali kɛ n'o ye Yahya bolo tari m'a faamu ala yadi Yahya ko Yahya ka kuranɛ shakulu ka dɔma k'a la ka fataha k'a la ka kɛsira k'a la ka sukunu k'a la o daminɛna o tile kira tile la shakulu t'a la dɔma tɛ yen fata tɛ yen kɛsira tɛ yen mais Ali ibn Abi Talib ale de y'o sabati a la o la fo k'a dɔn ko u bɛ ka mun de kɛlɛ u bɛ ka mun fɔ ja bidaya dɔw bɛ yen olu bidaya gosi tɛ kɛ olu la tari m'a faamu nin bɛ yen ni a b'o cogo kelen la o ko dawula amawiya la ko i n'a fɔ Umar bin Abdul Aziz u kuman'o kan k'olu cɛba ninnu k'olu ye olu ma nin kɛ mais ale fana ye fɛnkura min kɛ mihirabu ka u bɔ k'u n'u bɔ misiri la ka alimami jɔyɔrɔ ninnu bɔ n'o ye mihirabu yɛrɛ dilali ye ani ka azanukɛlaw ta misiriw kɔnɔ ka olu sabati Umar bin Abdul Aziz ale de y'o daminɛ tari m'a faamu o tɛ bida kura dɔ ye o ye bida kura ye o la comme u ye dalilu di ni cɛba minnu ye an fana y'an sigi k'olu de ka recherche kɛ u ye diinɛ ɲɛlan ye fɛn dɔw la u ka faamu na wa u y'o k'a la k'a sɔrɔ kira m'a k'a la wa hali sini mɔgɔw b'o kan tari m'a faamu ni Bukari ta fɛ yen sisan kuranɛ farali ɲɔgɔn kan hali sini an t'o la a ye kuranɛ kala bɛɛ t'i ta bɔ ka na a b'o cogo kelen na Umar ale fana ye min salatu tarawih bɛɛ tɛ ka ɲɔgɔn kɔ misiri kɔnɔ a la yan tari m'a faamu sunkalo seliw la yan a b'o cogo kelen na Usman a fana ye min kɛ an bɛɛ tigɛ nin kɛ an ka jumadɔnya la a b'o cogo kelen na Ali ibn Abi Talib kuranɛ shakulu a m'an bɛɛ nafa wa an bɛɛ ko nɔ kira mana ni shakulu ma a ye shakulu jɔsi ka bɔ a ka kuranɛ na la ja fɛn dɔw bɛ nafa kɛ hali ni kira m'a kɛ o la nin ye kodɔnw de ye fo an k'a dɔn ko wepi nin ye mun ye dɔ ma fara diinɛ kan o ne nisɔndiyara ko ala kira bangera yala n ye dɔ fara diinɛ kan sabu a nana ni o de ye ko wa an k'a dɔn ko nin ye filiko de ye filiko min sabu ka d'a kan don min na ko kira ma segin a ka ala ma fiyewu fo ala ye kuranɛ aya di kira ma ko alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina ko bi ne ala ye diinɛ dafa e Muhammadu ye n ye n ka nɛɛma dafa i kan wa n yɛrɛ n'a ye ka silamɛya kɛ minɛta ye n'o ye diinɛ ye ko o dafalen kɔ munna mawludu ko wɛrɛ bɛ na mawludu ko wɛrɛ ko caman farala a kan mawludu ma na o parce que fo an ka ɲɔgɔn faamu o la ko bidaya o de la ne ko n ko bidaya ye mun ye mawludu k'o ye bidaya ye n ko bidaya ye fɛn min sinzira ko kɔnɔ de ye kira nali ni i m'a mɛn a nana ci fɔ n ko kira nana de kira nali ka kɔrɔ kira yɛrɛ cilen ye o na se ka kɛ bidaya ye o la bilen ko ka ala fo walima ala fo de ye bidaya ye wa walima ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka kira yɛrɛ valeur fo ye o de man ɲi wa parce que f'an ka ɲininkali de kɛ o de la anw b'a ye kuma caman an ka jate bɛɛ la mawludu nangarila peut-être fɛn dɔ de b'a kɔnɔ ou bien fɛn fila dama peut-être dɔ bɛ yen o m'a faamu ale tugura mɔgɔw nɔfɛ ten an bɛ karisaw kɔ olu ko ko nin kɔni ti bɛn o dɔ ta y'o ye mais dɔ ta yɛrɛ ye jumɛn ye ne balo sira de bɛ nin na dɛ ni ma fɔ ta n ti balo minnu dɛgɛ jalen don ko a y'a dan dɛgɛ n'u y'a da i tɛgɛ Mukutari i na laseli kɛ u ka lase cogoya la dɛ a bɛ ten o ne k'e ta k'i ka n ka fɛn lase n'i m'a lase ten ne ka fɛn min d'e ma a tɛ d'i ma mais
bi an bɛ tile min na an kan ka siran olu dɔw ɲɛ sabu an bɛ waati minnu na jan ko an ka jamana ninnu kɔnɔ minnu k'a fɔ ko fɛn bɛ bɔ yɔrɔw la ka na di a ye dawa kɛ an ka sira kan tiɲɛ yɛrɛ la jan ko an ka jamana kan ka siran ɲɛ bi an ka jamana kan ka wuli ka jɔ kɛ bi k'o ɲɛɲini an ye balawu caman sɔrɔ a la yan an ka mali jamana kɔnɔ yan balawu caman sɔrɔ la diinɛ wɛrɛ laselaw minnu bɛ finance ka na la ilaha illallah b'u da ala tɔgɔ b'u da k'a sɔrɔ min b'u dusukun na jamana ci don ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn ma don ka na bi mɔgɔw kan ka jamana tila o mɔgɔw don o la a sera an ka faso yɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw ye ka wuli ka jɔ dɔ kɛ ka jateminɛ kɛ dɛmɛ ninnu bɛ bɔ yɔrɔ min k'a dɛmɛ bɔcogoyaw dɔn et puis u bɛ na kun min na k'u nakun dɔn o la k'an ka dawa k'a sɔrɔ dawa ma kɛ bolojan ye tuma min k'a sɔrɔ dawa n'o ye diinɛ laseli a ma kɛ fɛn sɔrɔ ye tuma min fɛn ɲini ye tuma min n taara mɔgɔw fɛ yen n taara tile fila kɛ n nana olu ye n sigi yan ka n balo n ka dawa k'u kasara k'a sɔrɔ dawa t'o la fo an mɔkɛw tile mukutari a kun b'o la tuma min silamɛya ɲɔgɔn sɔsɔ ani ɲɔgɔn vanɛni ani binni ɲɔgɔn kan ka taa ɲɔgɔn gun ci ka bɔnmu don yɔrɔw la mukutari o kun t'a la o kun t'a la sabu bɛɛ ni kelenya de tun bɛ yen wa silamɛya bɛna bɛɛ ni kelenya tɔ de sabati mɛ ni silamɛya nali kɛra tuguni fitinɛ ye dɔ kana bɛɛ kafiriya dɔ kana bɛɛ bɔ a la a bɛ fɛn o fɛn kan k'o ye maaba ko ye k'o ye hɔrɔma ko ye mɔgɔ dɔ ka wuli ka na o tiɲɛ bɛɛ bolo wa olu de fɛ an ye fitinɛ bɛɛ ye silamɛya kɔnɔ olu kelen de fɛ wa mali gouvernement kan ka wuli k'u jɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la ka fɛn ninnu kɛcogo jateminɛ ni gouvernement tɛ sulɔngɔ la f'u kununnen don u kan ka dansigi fɛn dɔw la sabu fɛn o fɛn bɛ na i ka jamana kɔnɔ i kan ka bɔ o kalama mɛ anw ka jamana ninnu kuma dɔ la i b'a ye o dekun b'a kɔnɔ olu ɲɛdɔnnen tɛ u bɛ na cogo di o tɛ sɛgɛsɛgɛ u nakun ye mun ye o tɛ ɲɛɲini mɛ ka o balawu to yen sabu daabɔ bɛ min ɲɛ mukutari a ka dɔgɔ fɛn fɛn min bɛ se k'o ɲɛ dɛ tari m'a fɔ polisiw bɛ yen gendarmew bɛ yen mɛ n ka siran o ɲɛ o t'u ɲɛna ko ye wa n'u tɛ yen dun a banna min ka di n ye n b'a kɛ mɛ dawa bɛ asaru min kɛ n'o ye weleda bɛ nɔ min bila mukutari o ye fɛn belebele de ye wa f'o ka jateminɛ n'o tɛ weleda kɛcogo juguya ka mɔgɔw wele k'u niw min fɛn dɔw kan mukutari niw bɛ mɔ o de kan o la f'an ka se ka janto o yɔrɔ la o de la n farala ka n di sabu o balawu minnu b'an ka jamana kɔnɔ a sɔrɔlen don yɔrɔ kelen de minnu bɛ nangarili kɛ maaba kow la alakira bonyali la an b'a ye o yɔrɔ dɔrɔn de fɛ n'o tɛ anw fɛ yan wuruditigiw bɛ yan ka san caman olu sabatilen kadiriyaw bɛ yen tijaniyaw bɛ yen olu n'a ɲɔgɔnnaw tarabiyaw bɛ yan o n'a ɲɔgɔnnaw sufiw tɔrika tasawufu siraw la o caman bɛ yen mɛ an ma nin fitinɛ mɛn ka kɔn olu ka waati tɛmɛnenw na fo bi an bɛ k'a ye bi de wa a jɛnsɛnlen don fan bɛɛ fɛ mɛ fan kelen dama silamɛya kɔnɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i taara fan kelen dama de ye nin o la mali kan ka kunu mali kan ka kunu o la n bɛ fɛ ka mun fɔ kɔrɔmasurun sira kan k'a yira a ye cɛ minnu di daliluko sira kan k'a fɔ ko olu kan ka nɔfɛ tugun ko olu yɛrɛ ye bidaya ko dɔw kɛ silamɛya kɔnɔ n bɔra k'o de lakala ye sisan sabu n ye layidu de di ko n b'a jaabi o la o sɔrɔla ka na mun kɛ k'u ka kuma in laban ko sɔalu saba bɛ o bolo n'o ye ɲininkali saba ye k'u b'o ɲininkali kɛ mawuludukɛlaw la mawuludu yɛrɛ fɛtili ko labatoli don wa walima kansɔsɔli de don n'o ye ala labatoli don wa walima ala kuta don mawuludu k'u bɛ ɲininkali k'o la o la ko olu b'a dɔn ko an bɛna fɔ ko ala labato don sabu ko n'an ko ala kota don k'o y'a bannen ko ala labato don ko n'o y'a sɔrɔ k'o ye tiɲɛ ye k'u ka ɲininkali filanan min bɛ tugu o la yala u bɛ baraji sɔrɔ o la wa yala ko kira ye nin tɔ a ye ni o ye k'a fɔ ko labatoli don baraji bɛ sɔrɔ a la ko kira tun b'a dɔn wa walima kira tun t'a dɔn o ye ɲininkali filanan ye ko an bɛna fɔ ko kira b'a dɔn ko sabu n'an ko kira t'a dɔn ko an ye kira tuhuma ni kodɔnbaliya ye k'a fɔ a tɛ fɛn dɔn k'o la k'o b'an kɛ zindika ye n'o ye silamɛya kɔnɔ minnu t'a sɛbɛ ye zindiku ko n'o fana tɛ n'an ko kira b'a dɔn fa hina izin nanqul ila su'al salis ko n'an ko kira b'a dɔn k'a bɛna a ka su'alu sabanan kɛ n'o ye ɲininkali sabanan ye ko yala ala labato don wa mawuludu filanan ye jumɛn ye ni ala labato don baraji bɛ sɔrɔ a la wa sabanan ye jumɛn ye yala kira y'a dɔn k'a fɔ baraji bɛ sɔrɔ a la ala labato don ko yala a y'a fɔ mandenw ye wa walima a ma f'u ye a ye a ɲininkali kɛ k'a bila ten mɛ mun y'a sɔrɔ ko o b'a ɲininkali dɔn o b'a jaabi dɔn wa a yɛrɛ na wasa n'a ye k'a fɔ k'a jaabira
tari ma fam sabu ni nunu na ɲɔgɔnw be ni ama jɔw ka n'u ye nci kuma dɔw ka faamu kama a bɛ se ka taa n'u ye bamananw ka dalen de don ko fiɲɛ o fiɲɛ wuli k'a bɛ taa ni kalakala dɔw ye o la yanni dɔw ka faamu dɔ sɔrɔ ten ka taa an bɛ an bolo sama o nɔfɛ k'u ka na tari ma fam fɔlɔ ye jumɛn ko tɔ'a don wa walima maasiya don an b'a fɔ tɔ'a de don ala labatoli don wa puis ala kira labatoli don ni o ye ka nisɔndiya ka ala fo k'a barikada n ye o dalu d'i ma ala ko a ye ne ala barikada a kana fitiri waleya ma washkuruli wala takfuruli a ko a ye ne ala barikada a kana fitiri waleya ne ala ma ala barikada ka ala fo k'a barikada ko i ye Muhamadu Mustafa d'a ma an bɛ ɲininkali kɛ ko ala barikada don wa walima kafiriya don de ala i ye Muhamadu d'a ma an nisɔndiyara ala ko a ye ne ala barikada n ye nɛɛma min k'a ye la wa puis a tila ko n'a ye n barikada mawjidi n ka hɛrɛ la an kan ka ala barikada dɛ ni kira dili ye o ye tɔ a yɛrɛ de ye min ɲin'an fɛ ko a ka kan ni kɛ ye o la an b'o dalu d'a ma kuranɛ de kɔnɔ ko tɔ a don wa puis ko ala ye anw lakunu k'an hakili jigin nin donba ninnu na ko an kana ɲin'a kɔ yɛrɛ de muminu kɔni sabu kuma min na ko Musa ma ko walakad arsalna Musa bi ayatina an akhraja qaumaka min az-zulumati ila an-nur wa zakkirhum bi ayami Allah Musa ni Musa ci ni an ka dalu bangelenw ye ka mun fɔ a ye ko Musa i ka mɔgɔw bɔ filibanciyaw la ka na n'u ye kanda nɔɔrɔ la wa Musa kana ɲinɛ dɛ wa zakkirhum bi ayami Allah Musa o hakili jigin ne ala ka don na Musa a fɔ ko hakili to ne ala ka don na a fɔ ka ne ala kosuma ne ala ka don na don bɛɛ tɛ ala ta ye de ala ko cogo di inna iddata shuhuri isna ashara shahra yawma khalaqa sam o kɔrɔ kalo bɛɛ san bɛɛ don bɛɛ a bɛɛ ye jɔn ta ye a bɛɛ ye ala de ta ye mais o bɛɛ n'a ta a ko ala Musa mɔgɔw hakili jigi ne ala ka don na jaw b'a yira ko fɛnba kɛra donba minnu na ko olu fɛnɛ jankan ka to o la o dɔ ye jumɛn ye sabu kuranɛ aya de b'o nɔfɛ tugu i ye ko Musa a fɔ u ko hakili to donbaw la donba jumɛn dɔ ye jumɛn ye kuma min na Firawunɛ a n'a ka mɔgɔw tun bɛ tɔɔrɔw se u ma yasumunakum su al-azab wa yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum ko u tun bɛ a denw kan jugu tigɛ faga u tun bɛ balawu da u kan u tun bɛ aw musow ɲɛnama minɛ ko u tun ye balawuba ye min bɔra ala yɔrɔ ko mɛ ne ye aw kisi o ma ka Firawunɛ bala to o ye ala ka donba dɔ ye an man ka ɲinɛ min kɔ mɛ o donba tun ye jumɛn ye diɲɛ ta dama sabu o kisira ka bɔ tɔɔrɔ ma o kisira ka bɔ denfaga ma o kisira ka bɔ musow ɲɛnama minɛli ma o kisira ka bɔ balawukow ma ko kana ɲinɛ u kɔ ale ala ka barikadaw la mɛ Muhamadu nali ka di anw ma a y'anw kisi ka bɔ fɛnba fila de la diɲɛ ta ani lahara ta diɲɛ balawu k'a fɔ a ye zon minɛ kogo la sugu la k'a kunji e ti y'o la bilen k'a fɔ n y'a minɛ n ka walimuso la n muso la walima n den na i bɛ kisi o ma ni mɔgɔ min tugura Muhamadu kɔ a ɲuman sira kan wa o cogo kelen na an y'a datugu sabu a ye nin tɔrɔmpeli kɛ e ti y'o la o kɔrɔ Muhamadu y'an kisi fan jumɛn ye diɲɛ na yan filanan ye jumɛn ye lahara ka o fara a kan o kɔrɔ mɔgɔ min sera ka o fila ni o y'o sira di e ma o ka bangeli ala kɛli k'o di e ma don min ka ala fo la ka ala barikada o ye tɔgɔ de ye sabu ala y'o ɲini ko an hakili ka to o donbaw la o la nin ye dalu fɔlɔ ye ka di a ma k'a yira ko tɔ a don a ko baraji bɛ sɔrɔ a la depuis yen de i b'ale ka kunfinya dɔn i bɛ kunfin parce que ni kunfin karamɔgɔ tɛ k'a fɔ min taara san 20 kɛ arabu jamanaw na ka san 30 kɛ n taara misra n ye saudiya kɛ n ye madina jamiatul azhar jamiatul islamiyya al madina wa jamia umul qurra n y'olu kɛ la o tɛ karamɔgɔ ye la karamɔgɔ tɛ san hakɛ dili ye kalan ma ye karamɔgɔ ye min ye faamu kɛ ka na laseli kɛ mɔgɔw ma a kɛcogo ɲuman na o la min b'a yira ko kunfin don ko yala tɔ a don wa ko n'o sabatira ko baraji bɛ sɔrɔ a la wa tɔ a bɛ yen ko baraji tɛ min na wa ala labatoli o fɛn bɛ yen o n'a baraji de bɛ ɲɔgɔn na o kɔrɔ depuis o tɛ se ka kɛ sɔhalu yɛrɛ ye ni kalan ni dɔnni bɛ yen o tɛ kɛ sɔhalu yɛrɛ ye o tɛ kɛ ɲininkali ye tari m'a faamu o la n'i ye ala labato dɔrɔn ko baraji sɛbɛnni ye silamɛ ka hali kumakan ɲuman silamɛ ka wuli ka jɔ silamɛ ka fɛn bɛɛ de nɔ talen don ala fɛ k'a baraji bila a ɲɛ tari m'a faamu o la ko
o yɔrɔ jaabi ye nin mais ko n b'o o jaabi u ka karamɔgɔkɛ n'o bɛ mun wele ko Sheikhul Islam Ibn Taymiya ko n b'a jaabi o ka kitabu kɔnɔ a ka kitabu min tɔgɔ ko Iqtida'u Siratal Mustaqim ko o kitabu kɔnɔ ale bɛna n'a ye ko mawludi ye ko kura sinsinnen ye ko nka ko a fɛtibagaw minnu bɛ ihtifalu kɛ ni a ye k'olu bɛ baraji sɔrɔ a la k'u bɛ baraji sɔrɔ a la ni u yɛrɛ ka ŋaniya ye i tɛ t'i ka karamɔgɔ ɲininka fɔlɔ i ka se n'i y'o bɛɛ dɔn k'o ban tuma min i tɛ sɔrɔ ka nin ɲɛsin an ma ko k'u ka karamɔgɔ de ko ten u bɛɛ bɛ ɲɛsin min ma n'o b'a ko Sheikhul Islami ko an ka silamɛya seku o de ko baraji bɛ sɔrɔ a la a kɛbaaw fɛ wa n'a b'u ka kitabu min kɔnɔ n'u b'a ɲini ko Iqtida'u Siratal Mustaqim o y'o bannen jumɛn bɛ tugu o la o ko n'o bɛɛ dɔnna ko yala kira tun b'a kalama wa kira tun t'a kalama ko n'an ko kira t'a kalama ko ala ko n'an ko kira t'a kalama o kɔrɔ an ye a fɔ ko kira tɛ fɛn dɔn mais n'an ko kira tun b'a kalama dun mais a y'a dogo de sa parce que a ma sɔn k'a fɔ an ye a y'o de fɔ ko parce que ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'alu fama ballaghta risalata ko ala ko a ka kira ma ko laseli kɛ ka bɔ i ma yɔrɔ n'i banna k'a lase i ma ala ka ci lase ni ko nin sabatilen don k'o kɔrɔ ko ni kira m'a lase dun mais f'u ka fɛn dɔ de faamuya anw m'a f'u ye masalan ye ko sariya yɛrɛ de ko kira nana ni sariya dɔw ye ko ye nin ye ko la anw ye fɛn dɔ de f'u ye f'u k'o de faamuya ko mawlidu ye mun ye mawlidu ye mun ye ni o y'o dɔn o tɛ se nin ɲininkali ninnu ma la kira m'a fɔ kira ye mawlidu sira yɛrɛ kan kira ne ni e bɛ ka min kɛ kira t'o fɔ ne ni e ye ni kodɔn banna ko faamu banna mais kira ye fɛn yira o ka bon ne ni e ta ye kira ye ntɛnɛn bɛɛ su Mukhtar ntɛnɛn a ɲininkara ntɛnɛn su kun na a ko sabu ka d'a kan k'ale Muhamadu bangera ka bɛn ntɛnɛn ma o la a bɛ ala fo o la k'ala barikada Muhamadu yɛrɛ ye ala fo k'ale bangera ka bɛn ntɛnɛn ma a kɛra ne ni e min ka hinɛ sababu ye wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne ma e Muhamadu ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ ni cɛ min ye anw minnu kɛra silamɛ ye o yɛrɛ ala fo n'ale ka bangeli ye sabu a kɛra hɛrɛ ye jɔnw ye jɔn minnu n'a kɛra u ka hɛrɛ ye aw kan ka ala fo o la o kan ka bonya dɛ mais kira ye ntɛnɛn bɛ su ka yira an na k'a ka bangeli bonya yira an na ne ni e se ye min ye o la anw de b'o kɛ sa tari i m'a faamu anw ma ntɛnɛn bɛɛ ta an ma kalo bɛɛ ta san kɔnɔ siɲɛ kelen an man ka dɛsɛ o ala fo n'o ala barikada la dɛ tari i m'a faamu o la ala foli ni ala barikadali mawuludu la k'o yira ale la k'a fɔ ko baraji b'a la ala labato don wa epi kira ye a yira an na kira ma dogo sabu kira suna k'a ka bangeli bonya yira an na a b'o cogo kelen na mais kira t'a fɔ ne ni e ko a ye wuli a ka nisɔndiya ko ne bɛ yen tari i m'a faamu fɛn caman kɛra kira la kira da de na o kira ma foyi fɔ yala pɛrɛn ka kɛ kira ɲɔgɔnna kunna o ka d'a ye wa o man d'a ye o mais ko kira ko yɔrɔ jumɛn a kana pɛrɛn kunna o tɛ yen o tari i m'a faamu o kɔrɔ ni kira ma fɔ a kana pɛrɛn kunna a bɛ bɛn an ka pɛrɛn a kunna ni kira ma fɔ a kana bonya o kɔrɔ an man k'a bonya sabu caman bɛ ihtifal de fɔ ko ihtifal tɛ kɛ ko kira bɛ se ka bonya ka sɔrɔ ihtifalu tɛ ne ko bɔn a ye ihtifalu yɛrɛ kɔrɔ ɲini a k'a dɔn kalan de don n'i kalanna de i bɛ dɔnniya kɛ ka sɔrɔ ka fɛn dɔ lase kalan kɔrɔ ye di ihtifal kɔrɔ ye di n'i taara kamusu tulabu ta walima munjidu walima lisanul arabi walima muhitul bahari minnu bɛ arabukan logaw fɛsɛfɛsɛ ka f'i ye ko ihtifalu kɔrɔ ye di ihtafala qawmun bi shakhsin ko jamakulu dɔ ye ihtifalu kɛ ni mɔgɔ dɔ ye o kɔrɔ ye di bal akramuhu wa azzamu sha'nahu ko u y'a bonya k'a ka kɔɲɔ kɔrɔta o de ye ihtifalu ye n'a fɔra ko ihtifalu bi mawlid nabi k'o de ye ka kira ka bangeli bonya yira k'a kɔrɔta yira kira kun ye mun ye k'o lase a la o la o de ye ihtifalu ye o la n bɛ mun f'u ye o ka jaabi la ko kira ye an ladɔnniya la mais kira t'a fɔ ko a ye ne bonya a ye n bange don ta k'o fɛte ne ni e de kan ka o dɔn k'o kɛ don min na ni kira b'a seliji ta ne sababu bɛ ɲɔgɔn foroki a seliji ta bɔgɔ nɔfɛ kira m'a fɔ n seliji tatɔ filɛ a ye n'an ka bɔgɔ ta tari i m'a faamu tuma min na ni kira b'a daji tu ni sababu bɛ gira daji nɔfɛ kira m'a fɔ wa n daji tutɔ filɛ a ye na n daji ta ayi kira bɛ don don min Madina n'u bɛ dununw gosi ka tɔla alibaduru da dɔnkɛlaw bɛ dɔn kɛ tɛgɛrɛ fɔlaw bɛ tɛgɛrɛ fɔ kira m'a fɔ kabiri kelen dɔndenw Madina a ye dunu ta a ye bala ta a ye tɛgɛrɛ fɔ kira m'o fɔ maa si ye mais dununw taara dɔnw kɛra dɔnkiliw dara tɛgɛrɛw fɔra kira ko jɔnni ma k'a ma ɲa
la kira makuma me mi fika fi kira yere dadina fedo ka okoro ni kodombaliya jedo ni kira dadina an chama misaka tugu oko kasoro kira dadina yoro minuna ni kira yere ka bunya ta permite ka o wuli ka jodo ke qur'ana yere jorai kuma mina sahaba do bi kuma nu ka famu kasro ni o bi kuma o sakoma ni kira bi kuma wire bi pere qur'ana ko chukodi aw minu liman rakada ala la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi adon ne kana pere nga kira kuma kan sanfɛ tuguni no kira mbaka bara bebbi ka sɔrɔ ata kalama sahabaw ma an ne kana korota fiyew muhammad ne sanfɛ alhamdulillah mbaden tabe shirfila la jabaw nin tun ye an karamɔgɔ ye an an ka seyidu ni mawludu kalo in na an b'a la ka munumunu min kɛ an ka dɔɔni jɛtɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka mawludu kalo ɲɛnamaya o bɛ se ka kɛ dalilu ye tv shirfila ana barakɛla ani a sigibagaw bɛɛ lajɛlen bolo lahara cogo min k'a fɔ an ye an ka seko kɛ alakiraba ka bangini kalo la ka se ka mɔgɔw kunnafoni an b'a deli ala fɛ ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen bolo dalilu ye k'aw fo aw ka ɲɛma dali la aw minnu ɲɛmɛ an na nin waati in na mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ka deli ala fɛ kalo in ala k'a kɛ an ka hɛrɛw dayɛlɛni kalo ye k'a kɛ an ka tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen datuguli kalo ye ka garisɛgɛ sanumanw di an ma ka den barikamaw di ka kɛnɛyaw di hamina ko dogolen na bangine minnu bɔ an na ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillahi Alakira Mamadu